Donc comment t'as gagné faire là? Mumeni parache chambre là. Fui tancho. Faut t'attendre mumeni parache chambre là. Tu tiens quoi là? Hein? Na shagi dige. Tirima baka fika shaking de baka tla la gela doa. Donc chagi là, fare bela. Fare bela. Impoli. Ne ba yakumi fe ba fo kwa chagi là. Donc mumeni parache. Hein? Iba to wa tato. Mati. Tirima. Dogo ni ma fara para tutu la. Ni ma para tutu to yi. A ben ala cha mi faga. Na fa nimne. Nega telefoni. Obejan. Ikoshi. Ikoshi. Eti ikoshi nya. Impoli. Ijongri. Ida À partir ida. d'aujourd'hui, ni y'a mec qui ni prabe ɲɔgɔn fɛ, ou sɔn ni pra yɛrɛ ɲɛ la. N bɛ ko da kan, hali ni y'a mɛn ko pe, i bɛ boli fo k'a fɔ k'i sara, impoli. I bɛ Bɔtɔman dɔn? Botma John. Bon, Bɔtɔman ka respect, n'i t'a dɔn a ɲini i k'a dɔn. À partir d'aujourd'hui, n tɛ fɛ k'a mɛn k'i b'a ka cɛ nɔfɛ. Sinon, mɛ yɛrɛ yiri la, nin ye bagabagali dɔrɔn de. A fɔ an ka bila. Antle. Nsantle. Se. Somɔgɔw. Tɔɔrɔ se. Kodi baasi tɛ yen? Tɔɔrɔ se. Se. Ah, dukɔnɔmɔgɔw bɛɛ bɔra dɛ. Nin ye ne yɛrɛ fana bɔtɔ de ye sisan. Ne ba ne kun mago bɛ najɛ de la. Najɛ la? Awɔ. Ɔ ne yɛrɛ de ye najɛ ye. E ye duti muso de ye wa? Awɔ. Ɔ ne de kun y'i wele n mago kun b'i la. Ah, i bisimila. Bisimila, denmuso. A y'i sigi. A ne de y'i wele. Baasi tɛ. Ala kana kɛ baasi ye. I cɛ de sera n ma. A ko i ka d'a ye. A y'i furu. I tun bɛ cogo min na k'i bɛ k'i jogow bila. N'a ko i ka dan yɔrɔ min na, i tɛ dan n'a ye sisan. N'a ko i ka mun dabila, i t'o dabila. I bɛ yaala. A na o na a bɛna fɔ i kɔ. N den, furu tɛ sɔrɔ la bi dɛ. E ye cɛ sɔrɔ. Cɛ min b'i fɛ, a b'i sago k'i ye. A b'i ka besoin bɛɛ k'i ye. E bɛ mun yaala la minnu nɔfɛ? E bɛ mun yaala? E bɛ nin yaalaba in kɛ. I ka furu bɛ tiɲɛ sa, olu b'u ka furu la. I bɛna mun fɔ? Sabali. N b'o de f'i ye. Sisan furu tɛ cɛw bolo. Furu bɛ musow de bolo. Ni cɛ ko i ka dan yɔrɔ min na, dan ye. O de ka di ne ye. Ne ba a nana o de f'i ɲɛna. Awɔ. Ne ma yaala koyi. Komi a don min na a bɔra, ne kun bɔra ka taa n terimuso de fɛ yen. I b'a dɔn an yɛlɛmana yɔrɔ kura la. Ne terimuso de taara bɔ yen ka yɔrɔ lajɛ. Ne mɔgɔ kɔni taara bɔ yen la kɔni i bɛ taa tigi bila. Ne taara o bilasirali de la. A nana sɔrɔ ne bɔra ka t'o bilali de la. A yɛrɛ nana dɔrɔn a donna dɔrɔn a ma mɛn dɔrɔn ne yɛrɛ fana donna. Sinon a kuma caya k'ale bɔra ne bɔra ko ne tɛ so kɔnɔ. Ale yɛrɛ taara sɔrɔ da ma sɔgɔ. I kɔni b'a dɔn n'i ma da kɔni sɔgɔlen a tigi ma taga yɔrɔ jan kɔni. A nana sɔrɔ da in n'a bolila cogo di. Nega telefoni. Cɛ i b'a dɔn n kɔntana kosɛbɛ yan walayi. Yɔrɔ. Sisan lo tɛ filɛ yan. Awɔ. N bɛ nin di min ma a k'a ka pisi don o kɔnɔ. Bon i bɛ taa nin ye Malitel da la. I kana nin jɛ. I segintɔ i bɛ tɛmɛ Bato ka yɔrɔ fɛ. Batoma. Awɔ. Ko fɔlenkɔrɔ tɔw ye dalamaga ye. K'a ka bɛnkan di ka na. Tɔnɔmaya. Ok, y'a mɛn Tirima. Walima ci yɛrɛ b'i fɛ. Ah non, ci foyi mun tɛ yen nɔ. I kana ɲinɛ a matɔ sigi o kɔ dɛ. Ok, y'a mɛn. Mangi bɛ yen nɔ. Ka kuma caya n ko n ma taga yɔrɔ la. N kun taara n terimuso de bila kare kɔnɔ. A ye kuma caya ne yɛrɛ fɛ o ye ko bannen. Mais n'ale tilala ale bɛ ka yaala tuguni ka n'o kuma ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna. Han? Ne tɛ mɔgɔ ye. N'i y'a ye a nana fɔ ne ɲɛna, a ye ne n'aw bɛɛ kɛ kelen de ye. Ne ka se ka kuma i fɛ. Parce que n'i ye cɛ selen ne ma, a b'i fɛ de. N'a t'i fɛ a tɛ se ne ma yan. I y'a mɛn. Ne kɔni bɛ mun f'i ye, sabali k'i ka furu minɛ ka ɲɛ. I ka furu minɛ ka ɲɛ dɛ n denmuso. O kɔni ye ne ka ladilikan ye ka f'i ɲɛna. Awɔ. Aya. Ne ba n y'i ka kuma bɛɛ lajɛlen. Aya. N'i ye n ka kuma N'Ala lafaamuya. sɔnna ma. A ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛ kɛ bilen. Aya, o Wa bɛ n'a diya n ye. tɛna se ɲɔgɔn ma bilen. Aya, o bɛ diya n ye kojugu. Awɔ. Aya, i ni ce i ni baraji. Nse. O de tun ye wele kun ye. Awɔ, o diyara n ye. Se. N bɛna sira ɲini Aya, fɔlɔ. n'i taara kan mun fo, N'a mɛn. i bɛ n ka foli fɔ a yɛrɛ A ye. b'a mɛn. Se. K'an bɛn o la. Awɔ. Jamuso ɲuman bɛ cɛ in yɛrɛ bolo koyi. N denmuso, i sigi i ka furu la, laban bɛ furu de la. Kɔni bɛ mun f'i ɲɛna o y'o ye.
ne yɛrɛ ka wuli ka taa n ka ci la kan. Sali o kuma den taara min tasuma yɛrɛ tɛ furu ne kɔnɔ o kuma na kɛra cogo di o kuma ne ka woso kɛra cogo di ala de ka ɲi koyi ayi bana de cunna Sali kan wa ou bien saya de cunna a kan ou bien saya mɛlɛkɛ nana ta de ne ka woso sigini filɛ woso ma kɛ ta la fɔlɔ n bɛ nin faga wallahi n bɛ fan da nin kɔnɔ bi Sali Antle. Dɔgɔnin tɛ de. Ne dɔgɔnin don ko ne ka mun ne kɛ. Ni ne ye o kɔrɔ ko ne ka n pan ka nɔrɔ la walima e kunkolo de bɛ wari sanfɛ. Dɔgɔnin. N'i ɲininka o ne ko surɔ e kun taara min. o ma den taara min a kɛra di A ma kɛ cogo la. mun b'e la Foyi. ayi n t'e cogoya kɔrɔ o kuma jɔn ye bugɔ mun b'e la Foyi. foyi tɛ la ne e dun ma ne ka woso tobi ko an ka sogo dun Sisan ne kun taara ci la kɛnɛ ma de. ci la jɔn de y'e ci ne bɔtɔ y'e ci n ko ne bɔla k'e to woso wɔɔrɔ na yan ne b'a fɛ n bɛ taa n terimuso fɛ salon na ka na e tɛ ka kuma mun ne b'i la Cɛmanin dɔw de ye ne ka saki minɛ ne la. k'e ka saki minɛ wa k'e ye mun k'o la Ne ma foyi k'u la u ye ne ka saki minɛ ne la ka tila ka ne bugɔ. i tɛ tiɲɛ fɔ ba Sali n tɛ kalabanciya la dɛ k'i ka saki minɛ i la k'i bugɔ i ma fɔ n ko la i ye mun de k'u la a bɛ ɲɔgɔn fɛ de ya i kameraw le don wa e taara mun ɲini kɛnɛ ma ne taara ka nin fini de to i la o cɛmanin olu bɛ min Ne t'u dɔn u kɔni ye saki minɛ ka taa cɛmanin 2. ayi o tɛ se ka kɛ o e ka baga e ma tɛ dɔrɔn k'e ye dɔrɔn k'e ka saki minɛ e la u jo b'i la o ne y'i bila baara la i ma sɔn ka n ka baara kɛ o cɛman ne tɛ cɛman dɔn carré kɔnɔ yan o depuis ne bɛ ne ma cɛmanin ye carré kɔnɔ yan fɔlɔ i tɛ tiɲɛ fɔ ba E fɛ k'e bɛ min na ko ne t'a kalama. Mais n bɛ min f'i ɲɛna n'i y'a kɔrɔbɔ walayi ne ma poisson k'i mini ji la i ka fɔ ko n tɛ. Ne ye mun kɔrɔbɔ? I hakili bɛ min na de i bɛ ka taa si yɔrɔ min na de n'i y'a kɔrɔbɔ bari e bɛ fili dɔgɔmanin ma i b'a fɔ ko muso min bɛ mun. Dɔgɔnin fa b'u la koyi. Wallahi ni masa ye fa b'u la. Ala. Ne ni e. E tɛ ne ka baara e ba e kɔnbara n'o ye baara min na dɔgɔnin. E kelen de ye baarakɛla ye e kelen de ye baarakɛla ye walima e kelen de ye musotigi ye Bamakɔ mumɛ e kelen de ye nasɔngɔ ɲinina ye ko e bɛ bɔ ka taa si u kunfɛ ko e de ye baarakɛla ye. Dɔgɔnin ne yɛrɛ t'a faamuya koyi. Uniforme wari ko tɛ wa o ka nɔgɔn kojugu. Wa fila bɛ dɔn ɲala ko di. 2000 hali 2000 bɛ ne sɛnɛ samara sɔrɔ. Dɔgɔnin. Jobi e bɛ ka ne filɛ mun mɔgɔ de 2000. Jobi. Jobi a jalen Tijo 2000 bɛ mun sɔrɔ ne. Dɔgɔnin. Ne yɛrɛ ka sɔgɔmadafɛ fini yɛrɛ kala wari dɔrɔn 1500 kuma tɛ tilegafɛ bazin ni wulafɛ taama. I ye cɛ min yira ne la yan nɔ ko Paratutu o tɔgɔ. Paratutu de ye bugɔ wa Ayi o tɔgɔ de b'u da ko Batuma tɔgɔ de ko ne ka far'o la. ko Batoma wa Besew bɛɛ kɛ ka ne tigɛw tigɛ. k'e tɛgɛ tigɛ wa Dɔw yɛrɛ min bɛ fɔ b'a pan ka jɔ ne kan. i kɛ pewu ne bɛ nin kalama sunguruba suru ni terimuso Batoma a fɔ ne ye min kɛ Batoma na don o bɔla Batoma kɔnɔ o ye ɲininka ko mun ye ni Paratutu cɛ ya e fana ko cogo di Ne ma sɔn k'a fɔ o ye bese bɔ ne kama ne fana ko ne n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ de. k'a fɔ ko sunguruba suru tɛ ka Batoma su ka kɛ Paratutu ka kɔnɔ a bɛ barani la Mariam dɛsɛ ko ka dɔgɔ dɛ mais i kɛ pewu t'i changer n bɛ changer sisan n bɛ sunguruba suru sɔrɔ a ka so kɔnɔ ale ta ka nɔgɔn n bɛ n don ale kɔnɔ sisan. N bɛ mun fɔ 2000 ne tɛ wari di ne ma i t'a fɔ ne ɲɛna. D'accord n bɛ 6000 d'i ma i y'a faamu i b'o minɛ fɔlɔ. Donc ne yɛrɛ bɛ ne ka baarako kalama kana fɔ k'i bɛ n'olu bɛɛ ta ka da i ni kan sa sinon a ma ɲi dɛ ni ne tora so kɔnɔ jɔn bɛ balo ɲini. A bɛ sɔrɔ. O tɛ 6000 kan ka dɔgɔ la dɛ ko di. Awɔ o kɔni bɛ dɔ k'a la. Ayiwa. Mais o t'a bɛɛ sɔrɔ dɛ yan'a don cɛ i kan ka dɔ di ne ma parce que n tɛ ne ka fini bɛɛ kala puis fɛnɛ o tuma ne ka fasada wari ko don.
Ere baro bɛ taa kɔɲɔra juru bɛ to kulukulu la ni ye. Awɔ fini ko de. Surtout yɛrɛ I cɛ kɛlɛ waati b'a fɔ e tɛ jɔ ka madamu. E tɛ wosi cogo lajɛ. Wallahi. A ma nɔgɔ funteni. Wari ni fɛn min b'i sigiyɔrɔ kelen. Ni m'i sigiyɔrɔ kelen fo k'i fasa i sen kan. Hali i tɛ ka se ka dumuni kɛ ka ɲɛ. A ka ɲi sa. Bɛ dumuni mɔ k'a sigi yan nɔ I tɛ ye yɛrɛ. Ala sɔnna ma kɔɲɔ don. I bɛ jeli sɔn fo ka tila ka fini fana sɔrɔ. Ah, e ko tɛ yan. Ni Ala sɔnna ma. Ah, foi chérie. Problème foyi t'a la. Ka ji bɔ ka di ma i bɛ. Awɔ ji bɔ ka di yan. K'a kɛ jikalan wa dɔrɔn ma ji suma. N'i yɛrɛ min bɔ dɔrɔn. E a to tan n b'a kɛ ji wɔlɔkɔlen ye min yɛrɛ ni I fari bɛ taa. I yɛrɛ b'a kalama. A banna yarɔ. Ah, a ka ji bɔ. Jata nin bɛ ne fɛ tantɔ de hali n tɛ n changer tuguni yɛrɛ n bɛ baara bɛɛ kɛ sisan k'a ɲɛ n b'a bɛɛ régler sisan sisan. N t'a dɔn ko Tani bɛ ne fɛ tantɔ fo kɛlɛ in de ko a bɛ ka ne défense ta ne kun ɲɛna ko mɔgɔ jugu de don mais ne ka téléphone ko in dɛ téléphone ko in kuma bɛ se ka fɔ iPhone yɛrɛ. Sali baaraw kɛ n bɛ na sisan sunguruba surun ale tɛ ne dɔn bɛɛ Batɔma bɛ ne dɔn fo k'u sa u t'a ɲɔgɔnna 2 kɛ tuguni. Wallahi dɔgɔmani tɛ changer. E keleya ye tiɲɛ a tɛ ban. Sɔrɔ ne bɔtɔ ko yɛrɛ ma yan nɔ ko n bɛ taa n terikɛ ka yɔrɔ la n ko peut-être n tɛna joona o. Waji bɔra. Mina. I tɛ wuli ka t'i ko e dun ma n'i kun bugu I ka téléphone kunna ka ban. E tɛ wuli bilen ji in dun bɛ suma dɛ. Dɔgɔni mina. Awɔ mina. An tile. Awɔ an tile. Patron. Ouais. Yan ne tɔnɔ Tijo ka so yan. Awɔ yan de don. Ne kun mago de tun b'a la quoi. O ka di yan. Awɔ. Jɔn de ye ci? Ayi ne yɛrɛ de ka ci don quoi. N magoba de tun b'a la quoi. Ok ne yɛrɛ de jɔ bi. Sɛ ta k'i sigi. N b'i lamɛn. Ayiwa baasi tɛ. Ne tun y'i ka n ka kuma ɲɛfɔ I ka petini ɲɛna. Ne ka petini dɔn. I ka petini dealer. Dealer. Awɔ. Bon ne tun y'a fɔ dealer ɲɛna k'a ka di ne ye. An ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka ne n'i lase ɲɔgɔn ma cogo sugu bɛɛ la quoi. Walasa ne n'i bɛ se ka relation sɔrɔ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Mais ne y'a ye a bɛ ka ne la munumunu. Ne ko n k'a tɛ ɲa fo n yɛrɛ ka wuli k'i ɲini quoi. Ne bɔra fo sanfɛla la yen fɛ. N bɛ k'i ɲini fo n nana s'i ma. Bon tiɲɛna a kɔni ka di ne ye. N'a sɔrɔ I bɛ se k'an ta an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. K'e ta an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Awɔ. O tuma e y'a mɛn ko ne bɛ baara dɔ de ɲɛma ou bien ne ye fonctionnaire de ye wa ou bien ne ye mɔgɔ jugu ye. Affaire kɛ. Affaire jumɛn? A fɔra ne k'i bɛ affaire de kɛ o. Petit n'a y'a sɔrɔ e nana n'o ci wɛrɛ la n b'o fɔ aw ka nin mana ci ninnu n tɛ jɛn n'a ye. Affaire jumɛn o ye? Ne ye policier de ye ou bien ne ye gendarme de ye? Min ma affaire kɛ. Patron a jateminɛ n'a fɔra ne fa banna a ka ca ni san 5 ye. Ne ba dɔrɔn de bɛ yen nɔ ani ne kɔrɔmuso kelen. Mariam tɛ yan. Jɔn de bɛ ka ne ka da kɛ jɛmɛ ye tan tɔ? Ne ka sira bɛ e ka da la.
mun ye se yan nɔ e bɛ ne ɲininka ko mun ye ne se yan mun na ne t'e e ɲininka b'a dɔn ni kungo tɛ ne bɛ se e ka yɔrɔ la yan mun na ne ka sira b'e la jango ko e ka yɔrɔ e ma ne yɛrɛ ɲininka o i terimuso sunguruba wata ganasi ni bari i y'o ye ni bordɛriw de bɛ ɲɔgɔn fɛ k'a ye denmisɛnninw bila ko ka n ka denni bugɔ ni n y'a tɛgɛ ye n ka denni kan n ye min kala don ko a ma f'i ɲɛna yan n ye min kala don ko a ma f'i ɲɛna mais ni ne y'e sɔrɔ siɲɛ na Mariam e ma ne ta nɛnɛ ale ye ne ta nɛnɛ Batoma ye ne ta nɛnɛ hali e tɛ maloya k'i ka denni hali ti maloya waleden dilen ma ka kalifa la i b'o labɛn k'o bila sungurubaya la jɛnɛ fɛ awɔ dɛrɛ a bɛ sira ne ka so kɔnɔ ne jigira dɔgɔmanin de la o sunguruba mɔgɔ bɛ t'i den ta ka d'o ma ko mara sunguruba mana kɛ tɔgɔ tɔgɔ sunguruba dɔ bɛ don yan dɛ Batoma hinɛrila o don k'i to yen nɔ dɛ ka jɔn to yen ka ne to yen Batoma hinɛrila a ɲininka n ye min k'a la don o bilahi a ɲininka don o n ye min k'a la muso de y'an fara ka bɔ ɲɔgɔn na ne ko n'o tɛ e tun bɛ taa lajɛ dɔgɔtɔrɔso la e ka kɛlɛ banbali ninnu i bɛ sanu de sɔrɔ la o bɛ jama de sɔrɔ o bɛ lulu de sɔrɔ a bɛ ne jeli de la depuis ne wolo don a pikiri kɛra ne jeli la de ne de jɔlen don n'an ka du fɛn bɛɛ fɛn fɛn mana na du kɔnɔ ne de jɔlen don n'a bɛɛ n bɛ nasɔngɔ bɔ bon n bɛ taa wotoro pusew kɛ kuma dɔ la n bɛ taa ɲamancɛw fɛnɛ kɛ bon kuma dɔ la fɛnɛ n bɛ taa feere fɛnɛ kɛ bon ne tɛ ka foyi sɔrɔ o la i ɲɛ b'a la dɛ i ka nin kolokalakan ninnu tɛ kɛ ne ka so kɔnɔ yan koyi est ce que tulo bɛ kuma kan na i bɛ ɲamancɛ kɛ o i bɛ wotoro puse kɛ o n'a y'i diya jisuma feere kɛ moi je m'en fous de ça ye n tɛ affaire kɛ n tɛna kɛ affaire kɛlɛ ye wa n tɛ affaire kɛ a tɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ tulo bɛ kuma kan na parce que a bi denmisɛnninw bɛ don mɔgɔ kan ka bɔ ni mɔgɔ ye de moi je n'aime pas du tout ça n t'a fɛ patron et puis i ka taa quoi ni nakun wɛrɛ tila ni nin kuma sugu ninnu tɛ taa ka bɔ ne fɛ yen patron sabali sa ala yɛrɛ ka sabali ka mun de kɛ ala yɛrɛ kama n'a fɔra ne fa banna ɲina a san 5 ye ne ba kelen dɔrɔn de bɛ ani n kɔrɔmuso kelen ne dɔrɔn de bɛ nasɔngɔ bɔ du kɔnɔna la bon sisan yɛrɛ ne yɛrɛ tɛ baara la ne ka baara bɛɛ tiɲɛna a ka ne i k'a kɛ ala kama min donna so kɔnɔ ka bɔ k'i sɔrɔ n bɛ fa tigɛ ka bɔ fatɔ la patron ala kama sa ala yɛrɛ kama patron ne b'a kɛ cogo di n'a fɔra ne fa banna ɲina a san 5 ye ne ba kelen dɔrɔn de bɛ so kɔnɔ ani n kɔrɔmuso ala ala diɲɛnatigɛ yɔrɔ a b'i jeli la i tun b'o kɛ ivoire de yan nɔ n'i y'o kɛ bi lɛ dɔ bɛ muru don i kɔnɔ ne donnen don gɛnsa vi de la sisan e bɛ ne dɔn de e bɛ ne dɔn ne donna paranti yɛrɛ da e b'o dɔn kɔni gaga paranti ne b'o de la sisan paranti awɔ e ma dɔ wɛrɛ fɔ ne b'o de la sisan i b'a dɔn tan t'olu bolo ne ye kanga da yɛrɛ a fɔ i terimuso ye ne y'a bolo mankan den na tuguni ko n ye min k'a la don o bɛ kɛ fitinin ni n y'a sɔrɔ siɲɛ na n bɛ sisi de don a kɔnɔ hali sini Batoma b'i terimuso ci hali sini ne yɛrɛ bɛ taa gorobaraw sara o ka taa kama waliden bilalen bolo k'o bila sungurubaya la i jɔ sa e bɛ taa gorobaraw sara kama awɔ e bɛ taa gorobaraw sara sisan bɛ bɔ nin y'a dan ye ni n y'a ye so kɔnɔ tuguni ko aw magala la Nafi dɛ ala kama yɛrɛ de ta ka ne tɔɔrɔ ne bɛ n ka kuma fɔ i b'i jɔ ka ne lamɛn i tɛ n jɔ i yɛrɛ lajɛ sa filɛ i hinɛ de bɛ ne na awɔ wɔrɔbu min b'e la o ni kolan tɛ kelen o ni senna samara tɛ kelen i dala ta nin lajɛ o ye ne ja mais ne lajɛ o ye ne ja n bɛ wari sɔrɔ a la n bɛ voyage k'a la e bɛ wari sɔrɔ a la jɔn tɛ wari sɔrɔ a ne bana ne ka kangari da a dan ne i bolo bɔ ne na n ko ne ka i bolo bɔ ne n'i ye ne bolo ta ne bɛ i bolo minɛ Business Gawani ne attentata tellement de fort la sisa me ka vanta inspiration be ka million de lama fanunga kanu o de beninka mama ka love tebe ne mentenka ale de ye mega ni ha ale de ye mega ni ngana malo